فقال له اغسل ثوبك يوم الخميس أو يوم الجمعة. Ala kira ko cɛ ma, a ko ni fantanya b'i la, i ka fini ko kamis alamisa. أو يوم الجمعة. I ka fini ko alamisa ani jumadon. A ko cɛw, n'o kɛra min ma goro, i na n'o fɔ an ye wa, a tɛ nin ye wa? Aa, n yɛrɛ tɔ n ka fini ko juma na alamisa. Naam. ففعل ذلك فأغناه الله ثم كثر ماله. A ko a kɛra nin cogo kelen la, cɛ y'a ka finiw ko alamisa don ani jumadon. Ko a kɛra ten min kɛ, ko Ala nana nafolo di cɛ in ma. Aa, a k'o kɛra nafolo ko dan ye. N y'a fɔ aw ye n ko don bɛ ko. Dɔ bɛ ko la. Ka na dɔrɔn, kira sɛgɛn bɛnna, fantanya bɛnna. Kira ko sɛgɛn b'i la? Ko ɔhɔ. A ko i ka fini ko alamisa ani juma. Yala nasi jira nin ma wa? رضي الله عنه. A ko nin minɛ na ka bɔ Abudurahamani bolo Awfu la, nafolotigiba ye. Awfu. Kabako. Karamɔgɔ, wala wala. Abudurahamani bolo Awfu, musokɔrɔba min ye Aminata dɛmɛ tin la. Dɔnnibaaw, aw bɛ ka nin mɛn, i ti nin dɔn, bari a ma k'i ɲɛna, i m'a kuma mɛn. I ye minnu kalan i ka dɔ dɔrɔn sɔrɔ yɔrɔ la wa, o tɛ nin ye o. O tɛ nin ye. Musokɔrɔba min ye Aminata dɛmɛ tin la, Ala kira sallallahu alaihi wa sallam, musokɔrɔba min y'o dɛmɛ, a ko musokɔrɔba denkɛ de ko in ye Abuduramani bolo Awfu. Allah Sidibe. A ɲɔgɔn nafolotigi min dara, a man ca. Wallahi. A ko nin minɛna ka bɔ ale la. Naam. في فضل الأدب على الخمسة أشياء. A ko ladamu k'a ka fisa ni nafolo ye siɲɛ 5, ladamu ka fisa miliyari ye siɲɛ 5. Ni maa ladamuna ka ban, baara banna o. Ee, ladamubaliya ye kojugu ye. Wallahi. Wallahi. Mɔgɔ k'a fɔ ten: "Eh, karisa, i t'i ladamu dɔɔni yan, i kan ka k'i yɛrɛ fa di." Wallahi. Maa min n'a b'a ka maaba bɛɛ buruja, o ladamuna wa? Min b'a ka maaba bɛɛ fa nɛ, o ladamuna? Faama tɛ jamana min kɔnɔ bilen n'o ma nɛni, ladamu bɛ yan? Dɔnnibaaba tɛ yen n'o ma nɛni, ladamu bɛ min? Ko ladamu ka fisa ni nafolo ye siɲɛ miliyari dɛbɛ, k'a ka fisa n'a ye ni siɲɛ 5. Allah. Naam? الأول. A ko a fɔlɔ fɔlɔ. العلم. A ko dɔnni. A y'a bɛɛ fɔ. Nin m'anw ka sa o. A wala wala sa. Dɔnni. Naam. ومن وجد العلم كعلم لقمان. A ko ni Ala ye maa min sɔn dɔnni la, i komi Nabila Lukumana. I bɛ Lukumana dɔn wa? Lukumana, n y'a tɔgɔ mɛn. Ale tun ye cɛkɔrɔba dɔ ye. Allah. A ye Ala dɔn ka Ala bato fo ka Kuranɛ sura dɔ tɔgɔ da la ko Suratu Lukumana. Allah. Ala dɔn de y'a s'a ma. Wallahi. N'o tɛ, a tun ma kɛ nabi ɲuman ye kɔni. Ee. Nka Ala dɔn de y'a s'a ma. O de kama n'i cɛsiri la, n'i ye Ala minɛ wa, Ala t'i bila. Wallahi, tiɲɛ. O ye tiɲɛ ye. I tɛgɛ bɔ Ala ɲɛ dɔrɔn. Wallahi. Mɔgɔw tɛgɛ in tɛ wa? O don. I ta da Ala tɛgɛ, i ka mɔgɔw ta jalen to. Tiɲɛ. Wa mɔgɔw ta bi taa fara i ta kan Ala fɛ yen, bari se tɛ mɔgɔw ye. Se t'u ye. Mɛ n'i tɛgɛ ni setigiw ka tɛgɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ, baara banna. Banna. A ma ban. Baara pewu. Nabila Lukumana, ale tun ye danamaaba ye. Denkɛ dɔ tun b'a bolo, nana fɔ a ye don ma, a ko: "Baba, ne bɛ Ala de deli wa, i bɛ dugawu kɛ n ye. Ne bɛ hɛrɛ sɔrɔ, ni n ye hɛrɛ sɔrɔ, n bɛ ɲumanya kɛ maaw ye, hali u tɛ se ka n kɔrɔfɔ." Lukumana ko a ma: "Ee," a ko, "ɲumanya t'a to maaw k'i to yen dɛ." Hali n'i kɛra misɛn don o don. N ko a ma nɔgɔn. A ko ɲumanya t'a to mɔgɔw k'i to yen dɛ. Denkɛ in ko: "Baba, n'i ye mɔgɔw sɔn i ka hɛrɛ ba d'u ma, u bɛ bila i la wa?" Ee, a k'u bɛ bila i la. A k'u b'i kɔrɔfɔ, a k'u b'i fɛn fɔ min ka jugu o bɛɛ. Wallahi. Den ko, a ko: "Baba, ne yɛrɛ de ma da o la zi. E ala, an ti juguman fɔ, an bɛ ɲuman dama fɔ, k'o yɛrɛ de ka jugu." K'o ka jugu. Fa ko den ma o, a ko nin bɛ yɔrɔ min na n den, an taama dɔɔnin dɛ, an ka dugu dama dama taama. U ye u ka falikɛnin minɛ. U sera dugu fɔlɔ min na, a ko denkɛ in ma, e ka yɛlɛ fali kan, ne bi taama. Denkɛ in bɛ fali kan, cɛkɔrɔba bɛ ka taama, a si jɛlen don. U sera jamakulu dɔ ma, denkɛ ko salamu aleykum. Jamakulu y'a laminɛ, fakɛ yɛrɛ ye foli kɛ Lugumana. U tɛmɛna dɔrɔn, jamakulu in y'i kɔfilɛ u la. A ko nin ye den dangaden dɔ ye sa. E cɛkɔrɔba si jɛlen bɛ taama la, i yɛrɛ kamalenkɔrɔ sigi bɛ fali kan, i se k'o di cɛkɔrɔba ma? A ko denkɛ ma ko an ye mun kɛ ninnu na? Denkɛ ko ko foyi. A ko nka halisa an ka taa. U taara se jamakulu filanan da la. A ko denkɛ ma, e ka fali di ne ma, e k'i taama. Cɛkɔrɔba yɛlɛla fali kan, u ye foli kɛ, u tɛmɛna dɔrɔn, jamakulu in kɔfilɛ. Ɛ, a ko e ka nin yɛrɛ cɛkɔrɔba in filɛ, e si ye dɔ kɛ sa, hali n'i sara bi a ka kan, e bɛ cɛnin fana bila a sen na, i tɛ se ka fali d'o ma. A ko denkɛ ma ko an ye mun kɛ ninnu na? Denkɛ ko ko foyi. A ko bɔn halisa ne ni e, an fila ka yɛlɛ fali kan. U yɛlɛla fali kan, u sera dugu sabanan ma, u ye foli kɛ, u y'u kɔ don dɔrɔn, mɔgɔw y'u kɔ filɛ. Aa, a ko nin ye maa karibali fila ye, nalomaw. E faliden kelen, maa fila b'o sanfɛ, a bɛna fali fa. Ko denkɛ, a ko denkɛ ma ko an ye mun kɛ ninnu na? A ko baba, an ma foyi kɛ ninnu na. A ko bɔn sisan o, an ka jigi bɔ fali kan, fali kɔrɔnkolo an k'o bila an ɲɛ, an k'o. U taara se dugu naaninan ma, u ye foli kɛ, u tɛmɛlen, maaw y'u kɔfilɛ. Aa, a ko nin ye danabaliya dan ye, ala ni juguya fɛ, u fila kelen tɛ se yɛlɛ fali kan, fali kɔrɔnkolo filɛ, u bɛɛ bɛ taama n'o nɔfɛ. A ko fali tɛna fisaya ninnu yɛrɛ ye. Lugumana denkɛ ko, a ko baba, an ka segin. Adamaden darɔnkolon tɛ kuma si la ka fɛn dɔ fɔ. A dila kuma tɛ. I y'a kɛ cogo o cogo, dɔ bɛ fɔ. Wa maa yɛrɛ juguya fɔba, terimuso, terimuso, muso o muso k'a furu sara ka bɔ cɛlaso la, a caman y'a terimusow de ye. Cɛ o cɛ k'a ye tɔɲɔ sɔrɔ, a caman ye jɛɲɔgɔnw de ye. Wa ko in bɛ tan de. Maa dɔnbaw ka jurujugu de b'i kan na, fo n'i bɛna ni dɔnbaa ɲuman ye dɛ. Mɔgɔw ka tɛgɛ jugu de b'i pɔsu la, fo n'i bɛna ni awa jɛɲɔgɔn ɲumanw, a b'a janto nin na. Lugumana a n'a denkɛ ka taama danna yan. A ko denkɛ in ma, a ko ala kuli hali, a ko ala tɔgɔ de ye k'a tɛ juguman kɛ. U bɛ taama sira min kan, u bɛ ka taa, u bɛ ka taa, kala dɔ nana denkɛ in sen sɔn. A ko baba, ne jɔgira dɛ. Ɛɛ, Lugumana ko ko ala kuli hali, ko ala tɛ juguman kɛ. A ko baba, nin ye hɛrɛ. Ɛɛ, a ko nin ye hɛrɛ de ye. A ko n jɔgira, hɛrɛ don. Ee, a ko hɛrɛ don. U ye kala sama, kala ma sɔn bɔli ma. Lugumana ko denkɛ ma, ko ala ko an k'an ɲɔ dɔɔnin. Ɛ, a ko baba, dimi bɛ n kan dɛ. A ko ala tɛ juguman kɛ sa. Allah akibaru, maa ɲumanya ka gɛlɛn. Dɔɔnin sera, a ye kala minɛ ta, a y'a bila. A ko ala ko an k'an ɲɔ. Waatinin sera, a magara kala la dɔrɔn, kala kunnana ka bɔ. A ko ala tɛ juguman kɛ, ala ko an ka taa sisan. A ko an ɲɛ kun bɛ dugu min soforo kun na, an k'an teliya. U sera, sani u ka don dugu in na, u y'a sɔrɔ sisiba b'u ɲɛfɛ. Cɛkɔrɔba dɔ, kamalen ɲuman dɔ ye cu cali ka taama ka si u ma. A ko Lugumana, ne de ye Jiburula ye, ne cira. Ala ko dugu in tun bɛna halaki, a tun bɛ halaki k'i n'i den to a cɛ ma, aw si kun ti bɔ a la. Ala de ye n bila n ka kala kɛ ka den sen sɔn, aw ka bila retard la. Wa kala baga banna, wa dimi t'a la bilen. Hamadi wala wala. A ko denkɛ ma, a ko ala ala kuli hali. O de kama ni ala ye tɔɔrɔ dɔ da i ka, hɛrɛ dɔ b'a fɛ ka na. Walahi. Ala barika da n'a ye, ni maa o maa sera ka ala barika da ni juguman ye, ala bɛ ɲuman k'i ye min ka bon, wa a bɛ hɛrɛ k'i ye min tɛ falen. Allah. Tiɲɛ. Tiɲɛ. A b'a janto nin na. A man janto la. Maa o maa ye ala barika da, wa ala bɛ hɛrɛ Bɔnɛ dalen i kan k'a fɔ k'e tɔɲɔna, k'i ye Ala barika da n'a ye, fo Ala ka hɛrɛ bila a nɔ la min ka bon i ka tɔɲɔ ye. O kama a ye kun n'a ye, ni tɔɔrɔ y'i sɔrɔ dɔrɔn, kun n'a ye. Walahi, an b'o, an b'o kɛ. N'o tɛ, an tɛ kun n'a ye dɛ. An b'a fɔ ee. Walanda in bɛ nin cogo in na. Ale sa a banna naam. ولم يجد الأدب فلا ينفع علمه. A ko ni Ala ye maa min kɛ dɔnnibaa ye, dɔnni ka d'i ma, i komi anw ka dɔduratigi ninnu, anw ka duturu ninnu, i ɲɛ b'o la, sanawuli hakɛ bɛɛ b'u bolo. N'i y'u ka kalan hakɛ lajɛ, isibuti maa ɲɛ ka taa bɛɛ b'o la n'a omanu. Mais ko n'i ye nin bɛɛ kalan, mais ni Ala ma ladamu d'i ma, i ka kalan yann'a ka hɛrɛ las'i ma, a bɛ bɔnɛ de las'i ma. Bari maa tɛ bɔ e la min ladamu la, den ti sɔrɔ e ka so min ladamu la, i muso tɛna ladamu, e yɛrɛ ma ladamu. Maa ladamu bali ka dennamɔlen, o bi kɛ mun ye? O tɛ kɛ dennadamulen ye. O ɔ kuma la sa, dɔnni ye mun ɲɛ i ye bilen? A ye teli las'i ma. A ye tiɲɛ se ma. Naam. والثاني النسب. A ko filanan, a ko danbe. Ee, danbetigiya ka di koyi. Danbe. Ni nin y'anw danbe. Ɔhɔ, nin y'an danbe de ye. Maliden danbe kun ye jumɛn ye fɔlɔ? Hɔrɔnya tɛ wa? Walahi, o don. Fo Mali dugu dɔw yɔrɔ, u b'u kali de ko ne ti faden to dun. Walahi. Cɛ, danbe ka di koyi. Danbe ka di. Ne hɔrɔnnama, n ka minɛ sonyali la. Han, Mali danbe de kun ye. N ko n bɛ n yɛrɛ fa. N t'a kɛ bɛn bɛ jamana bila. Ɔhɔ, n tɛ faden to dun. Ɛ, mais an bɛɛ tɛ ɲɔgɔn dɔn de. Ee, an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn. Ɛ, mais jamana in bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn. Ee, an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn dɛ. Min ye min kɛ. Gardiyɛnw, gardiyɛnw ye jɔn ye? Dɔgɔnɔw tɛ yan? Dɔgɔnɔw don. Danaya tɛ di. O don. Mais siya dɔw b'a yan jamana in nɔ yan, n'i y'o kɛ gardien ye, dugu tɛ diya sɔrɔ a taara n'i ka fɛnw ye tɛ dɛ, hali dutigi kunkolo a bɛ taa n'a A bɛ ye. taa n'a ye. Donc jamana in nɔ, an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn An ye. bɛ ɲɔgɔn dɔn. Danaya dara olu de kan, o de y'a to olu gardien de ka ca maa dugu. Walahi. Parce que danaya yer'u la. A yer'u la. Tiɲɛ. Ɛ, nin y'a ka du kalifa i la, a bɛ fɔ dugu wɛrɛ. Walahi. Mais foyi t'a ka du sɔrɔ. Foyi t'a sɔrɔ. A ma ban. A banna. Ɔ, o de y'a to gardien cɛyara. N'i nana k'i bɛ gardien ɲini, i bɛ ɲininka de jɔn don. U ka danbe b'u la. Dɔgɔnɔ don wa? Ee, a a e n'a ka kan, parce que a b'a dɔn. A b'a dɔn. Ok, o tuma na, a ko danbe, mɔgɔ ka kan ka kali ni danbe ye. Ni danbe ɲuman t'i la, e tɛ foyi de ye. Ni danbe tɛ mɔgɔ min na, e da man kan ka don hali silamɛya kuma la. Walahi. Danbe de bɛ baara kɛ silamɛya kɔnɔ. A ko danbe, e ka du dɔ yira min ye danbetigi du ye. Bi kɔni, an bɛ mobili ta ka dɛsɛ ka tila ka kɛ sen. Danbetigi den bi bɔ, i b'a ka pantalon jo, ka pantalon yoloyolotɔ ye. Jo kun digilen ka kɛ n ba piège. Walahi. Jo kɛla k'u dilan k'o kɛ kami kunkolo ye. Walahi. Nka danbetigi den don dɛ. Oh, ala ka wolo sɛbɛn. Ɛ, ɲɛja ye si di tɛ yan, si di jumɛn? Ɛ, alimami dɔ kɛ den kɛ a ma ban. Mais u bɛ denw tɔgɔ da kira tɔgɔw la. Walahi. O den kelen bɛ tila ka k'u bolo forotosun ye. Walahi, a ko wolo. Kanu kun Wa mais a bɛ denw ɲɛma, mais yanni i ka sa, a b'i malo. A b'i malo. Jo karatɔ ba ti sa f'a ka lave ɲɛ da tasuma kan diɲɛ kɔnɔ. Walahi, Yen a b'a ɲɛ da tasuma kan. Ni lave saya bana y'a minɛ, a bɛ bɔ ka sigɛrɛti den kelen don a tɛgɛ n jɔrɔ k'a sigi da la. A ɲɔgɔn dɔ bɛ na, pantalon yoloyololen, k'a gobara kulo bɛɛ bila kɛnɛ kan. Allah bɛ bila kɛnɛ A kan. bɛ nin jɔ ko jo kɛ sigi yan. Wa. A b'a fɔ non, y a rien, c'est la vie qui est bien. Wala wala. Waw selilen de ye ka O y'o seli. E je. Kalanden kɛ foyi ti fɔ ye, n'o fɔra dɔrɔn so a ka dala fili fɛ. Ala k'an kisi. La vie est ja, elle est ja. Je. A ko bon, a tun ye si sɔrɔ, oui, elle a jɔ. A ye si sɔrɔ, elle a jɔ. Allahu O akbar. bɛ nin de fɔ tan, c'est fini hein. Ala k'an kisi. Ala k'an tanga. Mais o musokɔrɔbaw, olu bɛ kare kɔnɔnaw la, u jamalen. Ni denmuso y'a ɲɛ sɔrɔ sisan, o tɛgɛ di faamaw tɛgɛ de bɛ ɲɔgɔn tɛgɛ. A ko n dana bɛ yan, n bɛ taa kɔrɔ fɛ ɲina. Wallahi. Kɛ a bɛ taa hiji la. Denmuso min ma furu, a y'a ɲɛ sɔrɔ dɛ, a bɛ Bamakɔ yen, a tɛgɛ ni faamaw tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn tɛgɛ, i na Ala sɔrɔ yen. Allah. O mugan jɛni joli joli bɛ don ka taa misiri la fa fɛ, k'a sɔrɔ fa denmuso ma furu. O la ya saga joli joli juru donn'o la ka bɔ duguba kɔnɔ ka na denmuso fɛ. Denmuso bɛ fɛn min na, jɛnɛya dɔrɔn. Wallahi. Bon, an ka diinɛ tɛ nin ye, ni Ala kira ta ye nin ye, a filaw yɛrɛ kɔ. Aa, nin tɛ dɛ. Ko nin ye Ala kira ka diinɛ. A kɛra ka diinɛ tɛ nin ye. Min O tɛ nin ye fiyewu. Tiɲɛ. A b'aw bolo yan. Wallahi. Ni nin kɛra kira ka diinɛ o diinɛ ye, an n'a ɲɛfɔ Ala ye. A bɛ ɲɛfɔ dɛ. Naam. ومن وجد النسب كالنسب أبو بكر الصديق. A ko ni Ala ye danbe di maa ma komi Abubakar Siriki danbe. Radiyallahu anhu. Ale tun ye cɛ kumaba dɔ ye. Hɔrɔn don, wa a bɛ miiri, a bɛ tiɲɛ fɛ, wa a karilen don ka sɔrɔ milliardaire tɛ. Maa min denkɛ tulo sɔgɔlen don ka bugulu don a la, Abubakar Siriki den bɛ jate yan. Jo bi ka taama pantalon tɔ ka dugu ma, fɛn tɛ sanfɛla la, wa Abubakar Siriki den ye. A tɛ o ye. Musomannin min kɛn bɛ kan mɛ, nin bɛɛ fa bɛ misiri kɔnɔ, la ilaha illallah, Allahu akbar liman hamida. Wallahi. Kɔlɔsi b'a bolo, a bɛ ka na ka bɔ misiri la. Tiɲɛ. Denmisɛnw n'a bi bɛn bonya ni baraji ye n ba. Ba. Nin de kɛn bɛ k'a ka misiriw fa kɛtɛ kɛtɛ kɛtɛ. Kɛtɛ kɛtɛ. A fara dɛ. N'i y'i da don nin kuma la, ee, u ye diinɛ gɛlɛya. An cɛkɔrɔbaw bɛ yan kabini 1975, an bɛ misiri in kɔnɔ yan, i filɛlaw ɲɛna yan. K'a filɛ. Hamadi. Bɔta. Retraite fanga jalen. Tiɲɛ. Sidibe. A wala wala. An filɛ o tigɛ de kɔnɔ nin ye. A m'o dingɛ kɔnɔ dɛ. Fo bugun fɛ an ma ja. O fana bɔra ni cɛ in ye. A bɛ n'an ka misiri kɛ tan, i filɛla an ɲɛna yan. Hali bama foro bɛ yan depuis 75. A filɛ nin ye. Diinɛ tɛ se ka ɲɛfɔ bilen misiri si la. Ayi, o tɛ ɲɛfɔ bilen. A b'a da bi a ka dɛ. Fɛn dɔw bɛ yan, a ka n'o fɔ, a kana maaw kɛ misiri la. A ye seli fɔ maaw ye. A wala wala. Nzo seli fɔtɔ o ɲɛna. Maa faala seli fɔtɔ o ye, o bɛ mago ɲɛ o yan. Tɔrɔnpɛri seli fɔtɔ o ye. O tɛ ɲɛ. Ko an ka jogo datugu. O tɛ datugu. O bɛ fɔ. Ni jogo ɲuman t'i la, hali i ka seli bi. Tiɲɛ. Non. ولم يجد الأدب فلا ينفع نسبه. A ko ni Ala ye danbe d'i ma komi Abubakar Siriki, ni ladamu ko nin ma y'i ka danbe la, e denw ma ladamu, i muso ma ladamu, foyi ma ye, a ko i ka danbetigiya a kɛra fu de y'i bolo, hali kana fɔ danbe b'i la. Hamadi. Naam. Ouais. والثالث الملك. A ko a sabanan, a ko masaya. Naam. Baara banna o. A ko faamaya. Naam. ومن وجد الملك كملك سليمان. A ko ni Ala ye fanga d'i ma, i ka masaya ka bonya komi Solomana ta, masa Solomana n'a tun wulila, faliba 100, sokɛ 100, ɲɔgɔmɛ 100, a b'o bɛɛ doni nafolomafɛnw na, jama ni lulu ni sanu. N'a sira yɔrɔ o yɔrɔ, sow bɛ siri bɔlɔ minnu na, a bɛɛ ye sanu bɔlɔ ye. N'a bi taa, a ti bɔlɔ bɔ ka taa. O bɛ to yen. O Solomana de ko ye nin ye. Allah. A ko ni Ala ye fanga d'i ma komi Solomana, i ka fanga ka bonya ka s'o degré n'o tɛ i ta ninnu bɛ se de ɛ, maa mun bɛ se ka si n'u ma garidi. Sanu yɛrɛ kɛ O tɛ fɛn sonyalen ye de. O bɛ su. A ko n'i ka fanga kɛra ten, ni ladamu ma y'i ka fanga la, k'i ka fanga kɛra i bolo kumasuli fanga ye. Ɔ, faama den maaw b'i bolo siɲɛ ta cɔ la ko nin ye jɔn ka den ta. I bɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye Bamakɔ, u bɛna bɔ mɔbili ɲumannin kɔnɔ, i b'a sɔrɔ kulɔtinin bɛ kamalennin la. Tiɲɛ. Kulɔtinin bɛ kamalennin de la. Finibaden dɔ miliyari b'i fa fɛ. Walahi. Mais kamalen bɛ kulɔti de don. Tiɲɛ. Samara b'a dɔw sen na, o samara ni dɔgɔya n'o fiyɛya bɛɛ, i b'a fɔ sosɛti. Wallahi. Han? Denkɛ ka samara ni denkɛ ka kulusinin dilanlen, o de y'a donfini dama ye. E ka kan k'i boroda bazɛnw na, mais kulɔti. O de b'a la. Kamalenkɔrɔ kulɔtitigi fɛn o fɛn, i bɛ bɛn n'u ye anw ka duguba kɔnɔ, wa se b'a fa ye dɛ, wala a ba, wa o de y'anw ka ajaw denw ye ani laji denw. A ma ban, nin de y'i ka jamana in jugu ye. Nka nin bɛɛ bɛ yen, fa bɛ su, ba bɛ su, fayiri donnen filɛ. Sedu bɛ wuli de 9 heures ka na dɔrɔn k'ala k'ala ma ne ka gini dun. Kini wa awɔ, arajɛ a lajɛ na da la, a bɛ so kɔnɔ yen, a bɛ na da o la. Lɔfiya b'i kun bɔ k'a ye, ɛ sedu, e ma sun bi wa? Wa fayiri ye ne minɛ koyi, i ka sun sini han, o y'o bannen ye. Yala ala ma k'u tɛ, ala ma k'u tulonkɛ ɲɔgɔn ye. Ala k'u tulonkɛ ɲɔgɔn ye. Nka ala ko maratigi kelen si sen tɛ siratu tigɛ fo i ka mara i selen kɔ. A dutigiw a n'a bɔ an bolo dɛ. Lahara ta ye sama dirindi ye, bani tulo ci cɔ, bani k'a tulo ci yɔrɔ n'a kun bɛ fiɲɛ bila a tɛ kɛ ten yan. Bani tulo tun bɛ tigɛ fɔlɔ, a fɔlɔ b'o fɛ yan ko k'a fiɲɛ, a fiɲɛ bila, a b'a minɛ f'a b'a dirindi ka na. Wa dutigi dɔw ta bɛ kɛ sama dirindi ye lahara don. Ala k'an kisi. Ala k'an kisi. Ko in bɛ nin cogo la. I bɛ maa tiɲɛnen kelen o kelen ye, hɛ, e hakili la ko fantandenw don. Fantandenw tɛ. Bariso limɛbaw, a fɔ sini ko polisiw ka si u ka bari dɔlɔminna bɛɛ minɛ. Ni polisiw ye dɔlɔminnaw minɛ sini, dugu mana jɛ, e ka taa yen, i bɛ taa sɔrɔ laji den, aja den, faama den, setigi den, i bɛ t'o naani de sɔrɔ yen. Ayi, dɛsɛbaatɔ den kelen, i tɛ t'o sɔrɔ yen. Olu yɛrɛ ɲinina dun. A banna koyi. I bɛ taa sɔrɔ polisiso faamu na yen k'u bɛna na mun na don, polisiw b'a fɔ an y'u falen de minɛ. Aja den falen, laji den falen, i ka waritigiba in den falen, kare kɔnɔ ni faamaba in den falen, a bɛɛ minɛna ka t'u kɛ polisiso kɔnɔ yen. Donc baara jiginna yan de. Naam. Walam yajidul adabu fala yanfa'u mulkahu. A ko ni ladamu ma k'i ka masaya wali i ka fanga la, ala ko i ka fanga kɛra fanga lankolon y'i bolo. Naam. Arabi'u al-jamalu. A ko a naaninan sisan, k'o de ye cɛɲɛ ye, saramaya. Naam. Waman wajada al-jamalu ka jamalu Yusuf. A ko ni ala ye saramaya d'i ma komi nabila Yusufu, o tuma na nabila Yusufu tun ye maa ye, a tun cɛ ka ɲi. Ala ye cɛɲɛ da bɛɛ lajɛlen cɛ k'a d'ale ma kelen, k'o tila maaw ni ɲɔgɔn cɛ. O saramaya min b'ale kɔ, Yusufa de don, nabila Yusufa, Yakuba den kun don, n'a dɔgɔkɛ ye Buluyamu ye. O tuma na, o Yusufa min filɛ, ko ni ala ye masaya d'i ma ko k'o cogoya, ɛ, maa minnu b'anw fɛ yan, n'a cɛɲɛ na kaban, o bɛ kɛ jumɛn ye? Misi tɛ? Misi don. I t'a kɛ misi de. Ni cɛmannin min cɛɲɛ na, o tɛ muso fini don de ye? O b'o don. Ka muso taama dege, ka muso kumacogo dege, ka kan mɛn kɔri, ka boloniw fa, a bɛ tasuma kɔnɔ. Hamadi. I b'a ɲini yɔrɔ o yɔrɔ, a bɛ jahanamaw jukɔrɔ yɔrɔ la, a bɛ yen de o. Wa denni in dɛ, wa kɛ n tɛ drapeau da disi la ko misi ya, i n'ala sɔrɔ yen. Naam. Walam yajidul adabu fala yanfa'u jamaluhu. A ko ni ala ye cɛɲɛ d'i ma, ni ladamu ma y'i ka cɛɲɛ la, yan'a ka hɛrɛ s'i ma, a bɛ kungo de s'i ma. I ni ala bi goya, wa i na kɛ diɲɛ ka tulonkɛminɛ ye. O tuma na fɛ, an badenw, an tun bɛ ka nin wajuli in kɛ direct la su in na, Seko Amadu Baliku Amadu, Ala ka hɛrɛ k'an ye. Ka maaw ɲɛnajɛ sunkaloba in na. An y'o de fɔ, sunkalo in kɔni na, an bɛ ala ta de fɔ. Wala bari an dama kelen t'a la, ala ta kɔni b'a fɔ min bɛ gafe kɔnɔ. Kuma i bɛ dugawu kɛ maaw ye, ala ka hɛrɛ k'an ye. Sigiɲɔgɔn minnu y'an magɛn, ala k'u bɛɛ sɔn, ala k'u bɛɛ sutura, sallallahu alaihi wa sallam. Ala ka dugawu minɛ ani baraji. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. آمين. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا واغفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. آمين. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. الحساب. آمين. صل سبحان ربك رب العزة عما فاتحة. يصفون والسلام على أشرف المرسلين. الحمد لله رب العالمين. Ala k'an sago d'a ma.